سبيل إلى السلام يقريني Alhamdulillah balmal sameu konfenati nyemaya so o wilila kata tashibla folike ankaramugo chorno Amadu Hadi Tal ale ka zawiya la ka beni lajarabi min yan karamugo soro dogokun temeli nyorona kerefe dugu doni ɲɔgɔn cɛ an b'a dɔn k'a fɔ ni ye silamɛ bɛɛ lajɛlen miirinan ko ye kɛrɛnkɛrɛnya la tijaniya kalanden bɛɛ lajɛlen o la n'a ma ye k'a fɔ konfenati ye caniya kalandenw ka jɛlɛkulu tɔnba ye a ɲɛmaya so wulila ka taa tashibla foli kɛ zawiya la Chorno Amadu Hadi Tal a ka denbaya la a ka kalandenw na o kuma ni kɛnɛ in kɔnɔ fɛn min ye konfenati président yɛrɛ ye an karamɔgɔ Chorno Hadi Cham ale kumana dakuruɲɛ fila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An badenw kalandenw Sheikh Ahmad Atijani Abul Abbas o ka kalandenw radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu ananga khalifa o bɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ la olu ka kalandenw an mɔkɛ an lasili tijaniya lasili jamana in kɔnɔ n'o ye Alhaji Umaru Futi ye radiyallahu ta'ala anhu o ka kalandenw a ka denbaya a kanubaw a bonyabaw ani a ka du fɛn bɛɛ bi Mali kɔnɔ Mali yɔrɔ o yɔrɔ la ani Mali kɔfɛ a bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ aw ye an ka barikada bɛ aw ye a ka nali la ni zawiya in kɔnɔ n'o ye zawiyatu Sheikh Alhaji Umar Al-Futi radiyallahu ta'ala anhu an ye ɲɔgɔn wele sɔrɔ n y'a lajɛ n ko kuma na an ka maa tan wele maa tan bureau national la anw kana foli kɛ fɔlɔ bi kana dugawu kɛ k'an ka dusukun ŋami k'o yira du la talla du la fo taga du bɛɛ lajɛlen la tijaniya kalanden bɛɛ an ma mabɔ maa la silamɛ bɛɛ an ma mabɔ maa la o kuma na o de y'an nakun ye nka n'an nana bi n'an ye dugawu kɛ du ye ka ala deli ka ɲini ala fɛ ala ka Amadu Hadi Tal ala ka ɲuman segin an ma ka sɔrɔ tɔɔrɔ ma sɔrɔ a si ma kari foyi ma k'a la o de y'an ka laɲini ye wa o de la an b'an dama kasi ka taa ala la subhanahu wa ta'ala o de y'an nakun ye ŋaniya wɛrɛ banna o kumana an bɛn'o fana ɲini o bɛ ɲini zawiya ɲɛmɔgɔw fɛ bi ta ye foli ye nka ŋaniya wɛrɛ banna an b'o iziniw ɲini n'o sɔn kɛra a ma o ye jumɛn ye konfenati bureau national ani tijani kalanden fɛn bɛɛ bɛ yan n'o ye zawiya fɛn bɛɛ bɛ Bamakɔ yan minnu ka surun yan na surtout an bɛɛ ka bɛn don kelen kan o don an b'a fɔ yan zawiya mɔgɔw de k'a fɔ an ye don min bɛ bɛn o kumana an bɛna yan an bɛna wazifa kɛ n'an ye wazifa kɛ o kumana ka ala deli ni wazifa ye ala ka Amadu Hadi Tal ala ka ɲuman segin an ma nka bureau national de bɛna réunion extraordinaire k'o kan o bɛ labɛn cogoya minnu na an bɛ bɛn o kan maa kelen tɛ se k'a fɔ ko an k'a kɛ tan n'an y'o labɛn kɛ an bɛ kibaruya lase yan an bɛnna nin don an bɛnna nin de kan a ye don min fɔ an ye an bɛnna a kan a bɛ kɛ nin kɛcogo in na a bɛ kɛ nin waati in na o kumana o kun ye hakilila filanan ye o kumana nin y'an nakun ye yafaw ɲininen kɔfɛ o kumana i n'a fɔ an nana dugawu kɛ de la o kumana dugawu kɛ an bɛ min ɲini ni kalifa minnu bɛ yan mukadamu minnu bɛ yan a bɛ yafa ma bɛɛ n'i ka dɔnniya kɛcogo don an ka dariqa n'i y'a ye an ko an bɛna wazifa kɛ an ka sheikhu n'o ye Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu a ko tɔɔrɔ ma aw sɔrɔ ko tɔɔrɔ min bɛ se ka wuli walima k'a kunbɛn ka sɔrɔ wazifa bɛ aw bolo ni wazifa bɛ aw bolo a ye ŋaniya min siri o wazifa la fo ala k'o k'aw ye n'ala sɔnna a ma o kuma o de y'a to an ko an bɛna wazifa kɛ nka bi a ka diɲɛ kɔfɛ yafa ɲininen kɔfɛ aw bɛɛ ma an b'a ɲini an ka fatiha kalan ka salatul fatiha kɛ siɲɛ 3 ka ya latifu kɛ siɲɛ 9
ka ŋaniya ɲuman siri min sabatilen don ŋaniya jɛlen k'a fɔ ala e de bɛ se ko la maa tɛ se ko la amadu hadi tal an balima don an dɔ don an sinji don o tuma ala an ka kalifa fana don a ye baara k'i ye baara min n'a y'a kɛ ni mali bɛɛ maa ma deli k'a ɲɔgɔn kɛ o ye nin misiri in zawiya in yan ye baari kɔrɔ de ye dulɔ de tun bɛ min yan dansi de tun bɛ kɛ yan tiɲɛni faso bɛɛ tun bɛ nin kɛ nin kɛnɛ in de kan nka bi o yɛlɛmana ka kɛ zawiya ye o yɛlɛmana ka kɛ alabatoyɔrɔ ye ni maa wɛrɛ nana o alabatola in minɛ ko bɛ to o fɛcogo kɛ ni hakilila wɛrɛ ye an bolo ni ala to ɲɔgɔn na anw jigi b'a kan amadu hadi silamɛ ɲuman don baden ɲuman don a ye darika baara a ye tiyaniya baara wa a fa a y'o ta tiɲɛ ye a fa la n'o ye cɔrɔnɔ hadi ye ala ka hinɛ a la wa an taara ziyaraw la an y'o ye an ɲɛ dar'a kan an y'a sɛhɛya o kumana lasili ɲuman o bɛ segin lasili ɲuman de ma o kumana yafa kɔfɛ fatiha salatul fatiha siɲɛ 3 ya latifu 9 an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn ni yafa kɔfɛ o kɔfɛ an karamɔgɔ sheikh ahmad beidi tal ni ale ye ata islam ɲɛmaaba ye kɔnfɛnati mamuru don ale yɛrɛ ye dakuruɲɛ 2 fɔ jɔn ye jɔn de an b'a ɲini ala de fɛ sheikh ka kalanden kɔni tɛ se ka duwawu sira ɲini k'a fɔ i bɛ baara kɛ n'a ye ka tɛmɛ wajifa kan hakilina in ka ɲi fo ka se fo ka dafa ani mana fɔ sisan fatiha siɲɛ 1 salatu fatiha siɲɛ 3 ya latif ya latif ya latif siɲɛ 9 an bɛ duwawu kɛ ka wuli o kan na biro bɛnna don min ka wajifa la an b'o fana kɛ ka fara kan an k'a kɛ a kama mɛn a ka teliya fɛn wɛrɛ t'an bolo kɔlɔsi ko mɛ an jigi bɛ min kan o ye wasage fatiha siɲɛ 1 salatu fatiha siɲɛ 3 ya latif siɲɛ 9 إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكلنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا اللهم استرنا بسترك الجميل وعاملنا بلطفك الجزيل اللهم نجنا مع الناجين ولا تهلكنا مع الهالكين اللهم الطف بنا يا ربنا في تيسير كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير اللهم الطف بنا يا ربنا في تيسير كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير اللهم الطف بنا يا ربنا في تيسير كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير اللهم يا لطيف يا خبير يا خالق يا خلاق انصرنا بالنصر والفرج والتمكين والفتح المبين والطفنا بقضائك السابق بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ونور كلامي الذي ولد به كون الهادي من المكان اللهم صل وسلم على عين اللهم صل وسلم على صلى الله عليه وعلى آله ويا مولانا ويا غاية رغبتنا نسألك ألا تشوه خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار آمين نسألك ألا تشوه خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار نسألك ألا تشوه خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار إلهي نظرة لطف تجعلنا في دائرة عنايتك ونفحة أنس ترفعنا بها إلى سماء حفظك ورعايتك وإضفة نور تحصننا بها والمنتمين إلينا من جور الجائرين ومكر الماكرين وظلم الظالمين ونفسة الساحرين وفتنة الحسدة الغاضرين وطغيان البغاة المتربصين وشماتة الأعداء الطاعنين ومن شر الخلائق أجمعين بحق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام ثم سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ala bɛ fɔ k'a barikada a ka latigɛ bɛɛ la latigɛ hɛrɛma ani latigɛ kunama a bɛɛ faralen don Ala la ni Ala kira ka kumakan ye ko silamɛ ɲuman ka ko ye kabako de silamɛ ɲuman tɛ perdi a ka foyi la n'a ye hɛrɛ sɔrɔ a ye Ala tanu ka barikada o ye hɛrɛ ye Ala bɛ baraji d'a ma ni degun ni tɔɔrɔ sɔrɔ n'a sabalila fana Ala b'a sara n'a ka sabali kɛcogo ɲuman ye Ala kira ko ma tuguni masalul mu'min في تحاببهم وتواددهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى عضو منها تداعى سائر الجسد بالحمى والسهر نالك راغا بيسادو ko silamɛw kan ka kɛ i n'a fɔ hadamaden farikolo ba kelen farikolo sen bɛ yen kunkolo bɛ yen bolo bɛ yen ɲɛkisɛ bɛ yen mais ni tɔɔrɔ ye farikolo fankelen sɔrɔ bolokɔnɔni sɔrɔ wala ɲɛkisɛ sɔrɔ farikolo tɔw tɛ se k'a fɔ k'anw ka sira t'a la ko o n'a kungo bɛ ɲɔgɔn fɛ bal a bɛɛ bɛ si a ɲɛla o kelen ka degun n'a ka tɔɔrɔ kama a ko silamɛ ɲumanw de dɛ muminu ni maa min kɛra muminu ye ni tɔɔrɔ ye muminu ɲɔgɔn sɔrɔ hali n'a sɔrɔla silamɛya bolofaraw mana caya hali n'aw tɛ taabolo kelen na madama muminu de don e yɛrɛ fana ye muminu ye a ka degun bɛ k'i ka degun ye a ka jɔyɔrɔ bɛ k'i ka jɔyɔrɔ ye a ka tɔɔrɔ bɛ k'i ka tɔɔrɔ ye o sababu kama ni ye silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka degun ye ni ye silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka tɔɔrɔ ye hali ni maa min tɛ tasawufu kɔnɔ ni ye silamɛ ɲuman ye nka kɛrɛkɛrɛma maa min mana kɛ tasawufu kɔnɔ ni maa min kɛra an karamɔgɔ Sheikh Tidiane ka kalanden ni an bɛɛ lajɛlen kungo ye ni an bɛɛ lajɛlen ka ko ye nin dusukasi ani nin jɔyɔrɔ ani nin hami a bɛ wajibiya an bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma bɛɛ lajɛlen kelen kelen k'o kɛ i dusukun kɔnɔ wa bɛɛ lajɛlen kelen kelen ka o Ala wele ni o Ala deli fana kɛ Ala bɛ se ka bɔsira cogo ɲuman di an karamɔgɔ ma cogo min na an bɛ taabolo min na n'o ye an karamɔgɔ Sheikh Tidiane ka taabolo ye Sheikh Tidiane b'a fɔ an ɲɛna radiyallahu ta'ala anhu a ko silamɛ ka lahalaya bɛ cogoya 4 i tɛ bɔ o kɔnɔ i mana kɛ lahalaya o lahalaya la i bɛ sɔrɔ cogoya 4 kɔnɔ a cogoya 4 kelen o kelen Ala ka hakɛ dɔ de bɛ i kunna wajibi n'i y'o dafa i ka silamɛ ɲumanya bɛ dafa i ka kalandenya bɛ dafa ni o jɛngɛra i bolo défaut donna i ka silamɛ ɲumanya la défaut donna i ka kalandenya la a ko silamɛ i bɛ kɛ lahalaya o lahalaya la cogoya 4 i b'o kɔnɔ imma a ka sɔrɔ i bɛ Alabato la ou bien a ka sɔrɔ i bɛ Ala sɔsɔ la imma a ka sɔrɔ i bɛ hinɛ ni nɛɛma la ou bien a ka sɔrɔ i bɛ degun ni tɔɔrɔ la maa tɛ bɔ nin kɔnɔ 24 heures kɔnɔ i bɛ munumunu salo la nin de kɔnɔ ni bɛ Alabato la waati min na Ala ka hakɛ jumɛn de bɛ wajibiya i kan shuhudu minnatillahi alayka i ka dɔn k'a fɔ i filɛ Alabato min na i ka cɛya tɛ i ka farinya tɛ i ka keguya tɛ Ala ka minna n'o ye Ala ka ɲumanya ye o de y'i sɔrɔ o de sera ka to i sera k'ale bato nin waati nin cogoya in na n'o tɛ i ɲɔgɔn ba kelen wala minnu ka bon n'i ye u bɛ se ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ ka tɛmɛ i kan a ma Alabato in yira olu la olu ma se k'a kɛ wa n'i bɛ Ala sɔsɔ la waati min Ala ka hakɛ min bɛ ɲini fɛ o waati i ka sigi kɔ i ka tuubi
ala mago b'a ka jɔn na i mana kɛ lahala o lahala la i ka kuta mana bonya cogo cogo n'i tubira ala ka segin ka na ala ma ala labɛnnen don k'i kɔnɔ a k'i ka tubi minɛ ni maa ye hinɛ ni nɛɛma kɔnɔ waati min na ala mago min b'i la o waati o ye ka ala barikada ni ala barikada i ye ala ka hakɛ dafa wa ni dusukasi ko ni tɔɔrɔ ko y'i sɔrɔ ala mago min fana b'i la o waati o ye sabali mais sabali kɛcogo ɲuman hadamaden ka sabali tuma dɔ bɛ sabali tɛ kɛ sabali cogo ɲuman ye tɔɔrɔ fɛn fɛn m'a sɔrɔ wala balawu ni masiba fɛn fɛn sɔrɔ ni sabalila kɔrɔ n'i y'a turu ta k'a da hadamaden wɛrɛ kunna i ka sabali i pɛrɛdila i ka sabali tɔnɔ la i pɛrɛdila i ka sabali baraji la ni sabalila sabali kɛcogo ɲuman i ka sabali i k'a bila ala de kan i k'a latigɛ bila ala kan k'a dɔn ka fɔ nin ala ka laɲini ani ala ka latigɛ i k'a bila o kan i k'a ta ka bɔ jɔn kan hadamadenw ye sababu dɔrɔn de hadamadenw ye sababu ye i ma ka kɛ sababu ɲuman ye u bɛna ka kɛ sababu juguman ye ala kɛra ko yɔrɔ la kisi nɛma b'a ma a ko tuba bɛ maa ye o kɔrɔ kunnadiya bɛ maa ye ani nisɔndiya bɛ maa ye ni ala ye sababu ɲumanw latɛmɛ maa min bolo kan a bɛ dɛmɛ ka taa i ma k'a fɔ ko e de ye nin ko in kɛ a ko bonɛ fana bɛ maa ye n'ala ye sababu jugu latigɛ maa min fana bolo kan a ye fɔ o tigilamɔgɔ ye k'o de fana ye nin ko jugu in kɛ donc ni ko min b'an karamɔgɔ kun kan a ka sabali ɲuman o bɛ ɲini anw bɛɛ lajɛlen de fɛ n'an sabalila ka ala wele ka ala deli an ka sabali an kumacogo fana la kumakanw fana la kumakan jugu fɔli ni kumalankolon fɔli o tɛ foyi ɲɛ nin ko la o tɛ foyi bɔ nin ko la f'a bɛ dɔ fara fitina kan a bɛ dɔ fara ayiwa dusukasi kan a bɛ dɔ fara a bɛ taa wolo ko wɛrɛ la an ma sigi ni ko minnu ye an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ani maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ an ka sabali an ka da de an ka ko in di ala ma an fanga ye min ye o de ye aduwawu silahul mu'min nin dakuruɲɛ kelen de bɛ ne bolo akhiru da'wana alhamdulillahi an bɛ ala fo ka ala barikada fɛn min ye kira sɔrɔ a ye nabimaw sɔrɔ maa man bonya o ma iza ahaballahu qawman ibtalahum ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam ni ala kɛra maaw fɛ jamakulu fɛn fɛn fɛ o kɛra cɛ o kɛra muso ala b'u jarabi ni maa min ko k'ale ma jarabi a kɔrɔ ala jɔnya ma dafa ni maa balola i bɛ jarabi an bɛ min ka zawiya yɛrɛ kɔnɔ n'o ye zawiya Sheikh Umar El Fouti ale y'a fɔ a ka safinatu saada a ka introduction kɔnɔ a bɛna kuma waati min a ko maa minnu ka jarabina ka bɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ diɲɛ maa bɛɛ kan a ko ye al-anbiya kosɛbɛ a ko ye nabimanw de summa al-amsal fal-amsal jarabina a bɛ maa min sɔrɔ o ye ala ka nabimanw de o kɔfɛ minnu bɛ jɔyɔrɔw bɛ ɲɔgɔn ye ala bɛ jarabi ka diina hakɛ de la an karamɔgɔ ani an ka shehu ani shehu den n'o ye Ahmad Hadi Ahmad Muntaga Sheikh Umar bi insha Allah rabbi an n'a jɛra ka jɔ nin zawiya kɔnɔ siɲɛ caman a ma mɛn a ma kalo ɲɔgɔnna bɔ an n'a sigira yan alhamdulillah ka Sheikh Umar ka anniversaire dɔ kɛ yan alhamdulillah o kalo ma dafa an nana jɔ jarabiw fana gun kan o ye ala ka latigɛw ye ni tɛ an karamɔgɔ bɔra fɔ ka bɔ kuma na hadamaden kɔni bɛ kɛ alahala dɔ de la dɔrɔn ni tɛ lafiya la dɔrɔn i bɛ ala ka jarabina bolo o jarabina o de y'an sɔrɔ insha Allah rabbi a taara yɛrɛ sɔrɔ maa dɔw ka mara kɔnɔ o ye maa dɔw bolo ka faamuyabaliya bɛ alahala la diina ko fanfɛla fɛ bi alhamdulillah rabbil alamin nin zawiya in kɔnɔ Mali Tijaniya n'a bɛ fɔ ma ko conférence a kɔrɔ tɛ k'olu de seku ye mashayiku ye bal an b'a fɔ ko seku ninnu ani zawiyaw ka baarakɛlaw de don minnu jɔn bɛ ni tarika Tijaniya ye tasawufu yɛrɛ bɛɛ la n'o y'a ɲɛmaabaw ye n'o ye insha Allah conférence ye ni an karamɔgɔ insha Allah rabbi n'o ye Sheikh Umar Cham alhamdulillah rabbil alamin Cherno Hadi Sheikh Umar Cham alhamdulillah rabbil alamin k'a fɔ an karamɔgɔ Cherno Beiritali ninnu kan olu minnu b'o ko ɲɛmɔgɔya la bi olu de kalandenw bɛɛ wele k'an kana fara ɲɔgɔn kan ni degun y'i sɔrɔ i bɛ dama kasi kana ala de ma subhanahu wa ta'ala an nana an dama kasi ala de ma ka ala wele wallahi tɔɔrɔ tɛ maa bolo lafiya yɛrɛ tɛ maa bolo tɔɔrɔ lafiya tigi ala de don an nana jɔya k'an dama kasi ka ɲɛsin ala ma an b'an dama kasi ala ma ni fɛn jumɛn min ka bɔ an bolo n'a bɛɛ n'anw ye tarikamaw ye ale donna n'o de n'i ko a ma ko khalifa a bɛ fɔ a ma ko khalifatu tijaniya de o khalifa tijaniya o ye jumɛn ye o bɛ sigi zikiriw de kan an nana ala de wele depuis an sigira maa si tɔgɔ ma fɔ astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum an nana sigi yan min fɔra la ilaha illallah la ilaha illallah ka salatu caman kɛ ala kira kan sallallahu alaihi wasallam o kɔfɛ ka tawassulu kɛ ni ala kira ko ala k'a kɛ kira kosɔn ala k'a kɛ kira bɔnna ninnu kama ani an karamɔgɔ ninnu yɛrɛ bɔnnaw kama ala k'a ko kama ala k'an karamɔgɔ ala k'a ɲuman segin an ma yarabi kuma foyi t'an bolo fɔlɔ ni nin de tɛ an dusukun kasilen don an dusukun kami kaminen don walakin wala yafalu rabbuna illa khaira
anw b'a dɔn ala tɛ foyi kɛ puis k'a sɔrɔ hɛrɛ de b'o la jarabina bɛɛ kɔfɛ fana foyi t'a kɔfɛ ni lafiya de tɛ an b'a fɔ ni jarabina in kɔfɛ ya rabbi ala k'an karamɔgɔ ɲuman ala k'a segin an ma k'a ɲuman sigi ka na zawiya kɔnɔ k'a ɲuman sigi ka na a yɛrɛ ka denbaya la a tun bɛ jɔyɔrɔ min na ala k'a ɲuman sigi ka na ma an n'a kana baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ bi conférence farala ɲɔgɔn kan arifu ani arifu denw ya alhamdulilahi rabbil alamin zawiya fɛn fɛn bɛ ba ko ba ɲɛ an b'a fɔ a bɛɛ do ka représente tun bɛ yan n'i ma min ye i bɛ taa sɔrɔ darura de y'o sɔrɔ o ma y'an sɔrɔ ɲini foyi tɛ an bolo an y'an ɲɛsin ala de ma ko ala k'an karamɔgɔ ɲuman segin an ma an y'o de ɲini ala fɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka sɔn o ma ala ka dugawu jaabi karamɔgɔ minnu ye ni hakilina sɔrɔ ka ni jama sanuman in fara ɲɔgɔn kan an b'a fɔ ko ala ka ɲɛ m'olu yɛrɛ la ala ka kɛnɛya caman kalifu ma labanko ɲuman o bɛ ala de bolo ala k'o di an n'u bɛɛ lajɛlen ma tɔn min y'a labɛn n'o ye conférence an b'a ko conférence yɛrɛ ala k'a jidi ala k'a kɛ taaɲɛ ala k'an bɛɛ kisi ni ɲɔgɔnna ma an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ kuma na kosɛbɛ ko n'i ye duga ye maa su kan kana fɔ bɔ karisa su kan i b'a ko bɔ an su kan bi kɔni amadu hadi de filɛ ala ka jarabina bolo sini turu bɛ jɔn na maa si t'o dɔn o tuma n'i ye dugawu min k'i balimakɛ ye ala b'o ɲɔgɔnna de kɛ bi ale mako bɛ min na bi o de ye anw ka dugawu ye alazahari khaybi a yɛrɛ t'a kalama an bɛ jɔlen yan bi sisan mais an bɛ ka dugawu min kɛ an b'a dɔn ala b'a fɔ malikɛw ye a ɲɔgɔnna kɛ karisaw ye o jama fɛn fɛn nana ani minnu ka niya yɛrɛ bɛ yan an b'a fɔ ko ala k'an kisi ni ma ya rabbi ala ka bɛɛ kisi ni ɲɔgɔnna ma ala ka khalifa kɔlɔsi ala ka tanga ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ ala ka fitina bɔ an ka jamana kɔnɔ anw ye maaw ye an b'a fɔ ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un masiba ala hara ka ca a ko ala kɛra ko maaw nisɔndiya tɔɔrɔ ye maa minnu sɔrɔ n'a y'o sɔrɔ dɔrɔn u bɛ fɛn fɔlɔ min ye ko ala de don kosɛbɛ u b'a fɔ a ma ko anw ye ala de ta ye an bɛɛ bɛ segin ka na ala de ma la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ala ka an kisi ni ɲɔgɔnna ma an t'a fɔ ala k'an faama man di an b'a fɔ ko ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna ma ala ka khalifa ɲuman sigi an ma a tun bɛ ka bɔ jabijala de kosɛbɛ a fa ka kalandenw bɛ yen a mɔkɛw ka kalanden bɛ yen ɲɔrɔ a n'a dafi dugu i bɛ dugu 70 sɔrɔ Cheikh Umar nalen 1854 dugu minnu sigira sababuya kosɔn kuranɛ de bɛ kalan a yɔrɔ la an karamɔgɔ fɔ ne nana sisan n'i taara ɲɔrɔ dafi dugu fɛ su fɛ i bɛ yelen de ye dugu la ɲɔrɔ entourelen bɛ Cheikh Umar ye dugu 70 a bɛɛ sigira a ka kalandenw u nana ni kuranɛ de n'i ko diinɛ ko Cheikh Umar ni kuranɛ de nana 100 000 hommes don min a bɛ ɲɔrɔ 1854 cɛ minnu bɛ ɲɛfɛ kɔlɔsi de b'a bɛɛ bolo kuranɛ durusilen b'u kunkolo la maa tɛ diinɛ f'olu ye a taara dugu min na mɔkɛ ka kalandenw bɛ yen a fa ka kalandenw bɛ yen a ka mukadamuw bɛ yen u ka kalan tasuma minɛnen don ni dugu jɛra ka maaw durusi kuranɛ na maa min bɛ maaw wele ka na kuranɛ de ma maa min bɛ maaw wele a taara min na ziyara de don ka ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn ye ka diinɛ kurakuraya ka kuranɛ kalan kɛnɛ kan ka salatu caya alakira kan sallallahu alaihi wasallam o yɔrɔ la maa bɛ diinɛ jumɛn fɔ ye tuguni i b'o wele ka taa diinɛ wɛrɛ jumɛn ma min bangena diinɛ kɔnɔ a kɔrɔbayara diinɛ kɔnɔ a tɛ foyi dɔn ni diinɛ baara tɛ a y'o de sɔrɔ tiɲɛ a fa fɛ a fa tun bɛ sira minnu bɔ a yɛrɛ tun a b'o siraw de kan a m'a fɔ a ka sira jɛ fiyewu bali an b'a fɔ k'a ye dɔ de fara kan a b'o labɛnw de la ɲɔrɔ jamanaw mako bɛ s'ale ma waati bɛɛ wa de ale ye khalifa de n'i taara maaw t'a la maaw yɛrɛ bɛ nin t'a la n'ale yɛrɛ ale ye responsable de bi a bɛ ka Cheikh Umar de représenter wa khalifatu Cheikh Umar anw ka ɲɔrɔ jamana kɔnɔ i bɛ dugu 70 sɔrɔ n'a ko n ko bɛɛ b'a jaabi o ye bɛɛ de ta ye Seydul Qawmi khadimuhum maa n'i kɛra maaw ka ɲɛmɔgɔ i bɛ k'u ka baarakɛden de ye bɛɛ b'i ta k'i bila a ka baara la khalifa ma taa affaire wɛrɛ la a ma taa ci wɛrɛ la a taara la ilaha illallah muhammadu rasulullah a taara wele de jaabi a segintɔ de nin jarabina y'a sɔrɔ o tuma an b'a fɔ k'a y'a sɔrɔ ala sira de la ala ka ɲuman sigi an ma ala kɛra kanu kosɔn an n'an karamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ an bɛ yafa ɲini fɛ ni kuma kuntala jana min mana bɛn sahaba ma ala k'o baraji d'an ma an dusukun kaminen don inshallah min mana bɛn sahaba ma ala k'o baraji d'an bɛɛ ma ni degun ni tɔɔrɔ min b'a la ya rabbi ala k'o yafa an bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ nin yɔrɔ la tuguni ka bɔ an dusu kasilen k'a fɔ ko wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin ka ala subhanahu wa ta'ala fo ka barkada lahala bɛɛ lajɛlen kan an b'a fɔ bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina al-karim muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in ni lajarabili n'a fɔ i y'a fɔ cogo min siga si t'a la lajarabiliba don min ka gɛlɛn fo k'a fɔ k'a ka gɛlɛn mais a nana lajarabilibaw sɔrɔ jamana kɔnɔ depuis san 20 jateya an b'o de la bi lajarabiliw tugulen bɛ ɲɔgɔn kɔ a bɛ ka taa ni ka segin kɛ a bɛ ka taa ni ka segin kɛ fo ka taa se nin niveau in na bi siga si t'a la n'a sera nin niveau in na o kɔrɔ k'a fɔ tɔ si de ma to lajarabi la tuguni fo an ka ala subhanahu wa ta'ala deli n'an fanga bɛɛ lajɛlen ye n'an seko n'an ka dɔnko bɛɛ lajɛlen ye k'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ gɛlɛya min bɛ yen ya rabbi ala ka gɛlɛya in ala k'a wuli degun min bɛ yen ya rabbi ala ka degun ala k'a kɔrɔta an karamɔgɔ min bɛ bolo la n'o ye Cerno Ahmad Haji ya rabbi ala k'a ɲuman segin a ka denbaya ma hɛrɛ la k'a segin jamakulu ma hɛrɛ la k'a segin diinɛ ma hɛrɛ la k'a segin jamana bɛɛ lajɛlen ma hɛrɛ la an y'a ɲini ala fɛ ala mun kɛra a bɛ yɔrɔ min a bɛ kalifa la ala de bolo subhanahu wa ta'ala an y'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ya rabbi ala k'a kalifa an ye kalifa cogo ɲuman dafalen na kana sɔrɔ baasi si t'a sɔrɔ tɔɔrɔ si t'a sɔrɔ gɛlɛya t'a sɔrɔ kɔngɔ t'a sɔrɔ minɔgɔ t'a sɔrɔ sɛgɛn si t'a sɔrɔ foyi t'a sɔrɔ mais an b'a dɔn ale fana ye mɔgɔ min ye limaniya jɔnba don maa o maa b'a dɔn wallahi i b'a dɔn ni limaniya ye i b'a dɔn ni cɛfarinya ye i b'a dɔn k'a fɔ ala mɔgɔ yɛrɛ hakika o de ye nin ye
donc a wasara anw ye a yɛrɛ ka limaniya bɛ degré min na an b'a dɔn ka ko in b'anw tɔɔrɔ ka se hakɛ ma t'ale tɔɔrɔ ka se hakɛ ma fiyewu parce que ni Ala subahana taala ye fɛn o fɛn kɛ ale sigilen don n'a ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ko in kɔnɔ fo ka taa fɔ nin niveau in ma o de y'a to anw jigi b'a kan kosɛbɛ ka d'a kan wazifa min kɛra ani duwawu minnu kɛra ani maa barikama minnu da don duwawu ninnu na ani jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan mɔgɔ minnu kibaruya mɛn depuis a kɛra fo ka taa sama minnu bɛ duwawu k'a la duwawu kɛcogo bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a kɛra cogo cogo Ala b'a ɲuman segin a ma hɛrɛ la a ko yɛrɛ bɛna k'a ma maritaba ye Ala yɔrɔ a ko bɛna k'a ma bonyaba ye Ala yɔrɔ a bɛna k'a ma karamaba yɔrɔ a bɛna k'a ma wasaba ye Ala yɔrɔ sabula e b'a dɔn k'a fɔ lajarabili dɔw bɛ yan Ala yɛrɛ subahana wa taala b'a latigɛ tuma dɔ o bɛna sɔrɔ bonya dɔ de b'a kɔfɛ bonya in tɛ se ka sabati f'i ka tɛmɛ o lajarabili sira in fɛ ka sɔrɔ ka se bonya in ma donc an y'a bila o de minɛn kɔnɔ k'a fɔ Ala subahana wa taala a bɛ fɛ k'a lase yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min ka bon ale la yɔrɔ min fana ka bon diinɛ in kɔnɔ kosɛbɛ o de y'a to Ala y'a tɛmɛ nin sira in fɛ nin sira koronnen in fɛ fɔlɔ a ka se ka taa se o fɛrɛ ma ka se o lafiya in ma donc an jigi bɛ Ala kan subahana wa taala k'a fɔ Ala bɛna magoto cogo ɲuman na Ala bɛna hɛrɛ k'a ye Ala bɛna wasa Ala bɛna kunna wolo nin ko in na fana a bɛna segin fana kana sɔrɔ baasi ma sɔrɔ tɔɔrɔ si ma sɔrɔ an jigi bɛ Ala kan kosɛbɛ kosɛbɛ ko Ala b'o k'an ye donc an bɛ foli kɛ silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ka foli k'a yɛrɛ fana ka denbayaw ma ka foli kɛ balima sira bɛɛ ma talusi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka foli kɛ a bɛɛ lajɛlen ye ka foli kɛ fana fɛn o fɛn de ye kalanden sira ye ka foli kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn o fɛn de y'a fana teri n'a jɛɲɔgɔnw ye diinɛ baara la ka foli kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye ka duwawu don kɛ nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye k'a ɲini Ala subahana taala fɛ yarabi Ala k'a ko an na an k'a dɔn k'a fɔ Ala ka lajarabi min don a bɛ tɛmɛ fana wa ko ye hɛrɛ fana ye donc an b'o duwawu don bɛɛ lajɛlen ye an karamɔgɔ min nana ka na nin baara in kɛ bi an b'u fɔ an b'u barikada u ye baaraba de kɛ nin baaraba de ye ŋaniyajira baara don a ka bon fo k'a fɔ k'a ka bon wa n'a barikaw n'a duwawu jaabi n'a hɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na an y'a ɲini Ala subahana taala fɛ yarabi Ala k'o kɛla an ye hali sisan an bɛ duwawu de kɛ an ka jamana in Ala ka jamana in Ala ka kolo suma Ala ka jamana in Ala k'a basigi Ala ka jamana in Ala k'a lafiya Ala ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ tɔɔrɔ ni degun bɛ jamana in kɔnɔ Ala ka nin k'a bannen ye pewu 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 an y'a ɲini Ala fɛ Ala m'o kɛla an balima minnu fana bɛ yen n'u bɛ nin ko in kɛ olu fana b'a kɛ ka da faamuya dɔ de kan o ka diinɛ faamuya de n'u yɛrɛ ɲininka olu fana ɲɛna k'a fɔ Ala bɛ sɔrɔ nin sira de ye alijɛnɛ sɔrɔ sira de ye nin ye an bɛ duwawu kɛ yarabi diinɛ in faamuya ko ɲuman an n'olu bɛɛ Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma yarabi Ala k'a diinɛ faamuya ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma sabula ni diinɛ in faamuyara ka ban lafiya bɛ kɛ diɲɛ in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya hali maa min tɛ silamɛ i b'i ka lafiya sɔrɔ a la i b'i ka kanda sɔrɔ a la i b'i ka ɲɛnamaya kɛcogo ɲuman sɔrɔ a la mais an b'a ɲini Ala subahana taala fɛ an b'u wele ka taa min ma o de y'a ye f'a fɔ walahi ba ma k'a mɛn fewu fewu an ka sigi ka kuma ka hakililaw da jira ɲɔgɔn na diinɛ ko sira fɛ ka ɲɔgɔn lafaamuya a bɛ se ka kɛ anw bɛ fili la an bɛ fili la o k'an bɔ fili la n'olu fana bɛ fili la an na jɛ ka kuma ka ɲɔgɔn bɔ fili la samiya ye badenya ni keleya de ye dɔrɔn mɔgɔw bɛ kuma ɲɔgɔn ye de ka ɲɔgɔn bɔ fili la an bɛɛ lajɛlen diinɛ n'a ŋaniya ye min an ka se Ala ma subahana wa taala an ka jamana ka lafiya an ka jamana ka kolo suma o de y'an ka hami ye bi bi in na donc n'o bɛ kɛ ni sira o sira ye walahi an pɛrɛlen don ka sigi maa o maa ye ka sigi ni ka kuma n'a ye k'a essayer ka solution sɔrɔ an ka problème na o de da ka di an bɛɛ lajɛlen na n y'a ɲini Ala subahana wa taala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala k'an wasalen to an karamɔgɔ Cheikh Adam bi yan a fana ye khalifa ka mɔgɔ jɔlen ye kosɛbɛ kosɛbɛ a ka danayamɔgɔ don a ka jigiyamɔgɔ don an ka ɲɛmɔgɔ don diinɛ baara la kosɛbɛ kosɛbɛ fana tuguni jɔyɔrɔbatigi don an b'a ale fana lamɛn ni min b'a fɛ a k'o f'an ye inchallah kuma jan tɛ yen o docteur Hamza a ye kuma bɛɛ fɔ ka ban alakira sallallahu alaihi wasallam a ko de ko kabako de bɛ ajaban li amril mu'min ko limaniya jɔn mɔgɔ mɔgɔ tɛmɛna bɛɛ ko kalifa ka limaniya a ka Ala dɔn a ka cɛsiri Ala ko la bɛɛ b'o dɔn si ma pan o kunna donc limaniya jɔn ka ko ye koba de ye Ala bolo a hɛrɛ mana sɔrɔ a bɛ Ala barikada Ala bɛ dɔ fara o hɛrɛ kan tɔɔrɔ fana mana sɔrɔ a bɛ sabali tɔɔrɔ kan Ala bɛ tɔɔrɔ in ka yɛlɛma k'o kɛ ɲuman ye a bolo k'o tɛ kɛ mɔgɔ si ye ni limaniya jɔn tɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kalifa ye o limaniya jɔnw na hɛrɛ ni hɛrɛ tana bɛ kɛ hɛrɛ ye min ma Ala k'o kɛ an ka kalifa in ye an'an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka ɲuman segin ka n'a ɲuman sɔrɔ hɛrɛ ani baden na Ala ka jamana suma ka jamana jɛ halisa ya rabbal alamin mɔgɔ mɔgɔ duwawu k'a ye dogo la ani kɛnɛ kan a bɛɛ kɛra Ala ɲɛna an bɛ bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ ye duwawu k'a ye dogo la ani kɛnɛ kan Mali kun diɲɛ bɛɛ kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ ye kibaruya in mɛn n'u ye duwawu kɛ Ala ka bɛɛ minɛ Ala ka bɛɛ kɛ hɛrɛ ye ya rabbal alamin wassalamu alaikum warahmatullah. O kuma an balimaw an bɛ Alahu taala deli an karamɔgɔ Cɔrɔna Amadu Hadi Tal Alahu taala ka ɲuman segin a ka denbaya la a ka kalandenw n'a kanubaw n'a balimaw la kisi ani tanga kɔnɔna la.